An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye. Tile 4 ka kɔn Farafina ani Faransi ka lajɛrɛ belebele ɲɛ min bɛna bisimila Mali jamana kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba kɔnɔ Bamako meriba o ɲɛmaw u ye lajɛrɛ belebele 2 de ye nun don kɛnɛ in sɔgɔmada in na. Fɔlɔ o kɛra u ni bolifɛntigiw ka lapasajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ, filanan o kɛra polisi national u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka labɛnw bɛɛ lajɛlen la sabati ka kɔn lajɛrɛ belebele ɲɛ. Lajɛrɛ in yɛrɛ labɛnniba jɛkulu Senuzaf o ɲɛmaaba tun bɛ kɛnɛ in kan Usumani Sogore, Seydou Ɲare, Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Maliden bɛɛ de bɛ ka cɛsiri ani wulikajɔ kɛ walasa an ka jamana kan ka lajɛrɛ belebeleba min labɛnw sigi a fɛ n'o ye sommet Afrique France ye. A ko ka se ka kɛ wasako ye an ka jamana bolo ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ bolo. N'i ye mafilɛli kɛ ka taa ni lajɛrɛba in ma, a ko la gɛlɛman dɔ ye sirako ani lakanako. O de y'a to an ka mairie du district ye ŋaniya siri ka se ka ɲɔgɔn yew boloda ani bolifɛnbolilaw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ani polisiw ka ɲɛmayaso n'o ye direction nationale de la police ye. Ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ o taara ka ɲɛsi bolifɛnbolilaw ka jɛkulu ma ani ka taa se jagokɛlaw ma sabula ka da kan ɲɔgɔn yeba in sen fɛ siraba dɔw bɛ Bamako minnu bɛna bila dunanbaw ka sagoya la. Sɔgɔmada in na maire du district Bamako maireba a y'a ŋaniya ka transport mɔgɔw wele pour que an bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ ka da kan Bamako kan ka sommet Afrique France o kan ka kɛ an ka dugu in na. N'i ye transporteurs nafa ye Bamako déplacement na donc o bɛ ɲɔgɔn ye importance da yira kɛnɛ kan. Donc o la an ye kumaw kɛ ni ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn sɔn hakilina la baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na sommet wagati kɔnɔ ensuite ka kunnafoni d'u ma bɔsira minnu b'u bolo kɔrɔlen ni degun bɛ se ka y'o kan et puis ka u ka muɲu n'u ka sabali k'o ɲini k'o ɲɛf'u ye donc kuma fanba tun b'o kan je pense que kuma in ɲɛna kosɛbɛ parce que effectivement transporteurs y'a jira comme quoi u y'a dɔn comme quoi u fana niyɔrɔ bɛ Mali ka ko la, u fana niyɔrɔ bɛ Bamako ko la, o cadre kɔnɔ u fana pɛrɛnlen bɛ k'u jɔyɔrɔ fa. Ɲɔgɔn ye kun filanan o kɛra bonyamasegin baaraw ye ka ɲɛsi an ka lakana tigilamaw ma ni minɛn bilalen u ka sagoya la minnu bɛ wele ko taliki waliki ni a musaka bɛ taa jɔ fo CFA wari miliyɔn 60 la. N'a bɛ tɛmɛ carré kun na a bɛ polisiw jɔlen ye radio minnu b'u bolo nin ye kulonkɛfɛnw tɛ baarakɛlaw de don. A b'a to sisan ni jɔlen don kunforo dɔ la ka i bɛ se ka dɔ in wele yɔrɔ dɔ la. N'a tiɲɛnen don a mankan tɛmɛ a bɛ mɛn u bolo kuma dɔ la n'u nana sɔgɔmada fɛ 6 heures 10 heures b'a sɔrɔ a déchargera donc depuis san daminɛ polisi directeur kun nana fɔ an ye an ka hakili t'o la parce que ni san bɛna ban o b'a sɔrɔ radio ninnu fanga ka dɔgɔ or an kan ka dunanw bisimila dunanw bɛna dunanw tɛna n'an se min an b'a k'u ye mais ala barika la nin sen in a labanna dunanw nali ma donc an bɛ ala fo o ye hɛrɛ ye minɛn ninnu n'a b'u bolo a bɛ se ka kɛ sababu ye ni fɛn dɔ fɔra sisan dɔ ye Korofina e bɛ se k'i to Korofina sisan ka dɔ wele fɔ Yirimajɔ e bɛ se k'i to Sɛbɛnnikɔrɔ sisan ka dɔ wele fɔ Balabugu k'a sɔrɔ i ma bɔ yen nɔ la k'a sɔrɔ i m'i ka téléphone ci et n'i kumana bɛɛ de b'an bɛn donc c'est pour dire que baarakɛ ɲumanba de don a kan ka di polisi ma parce que a bɛ polisi ka baara nɔgɔya a bɛ baara nɔgɔya pour que ka an yɛrɛ kisi a bɛ baara nɔgɔya pour que ka olu yɛrɛ kisi k'olu yɛrɛ tanga. Mais minɛn ninnu a sɔngɔ ka gɛlɛn a musaka ka gɛlɛn a bɛɛ tɛ se ka to jamana ma décentralisation kɛra walasa mairies fana n'u se min ye population bolo k'o kɛ. Sisan kɔni an b'an ka nisɔndiya de yira n ye essayer k'aw yɛrɛ ɲɛna sisan parce que taliki minnu b'an bolo alors taliki ninnu u ye dɔ kɛ alors an mago bɛ minɛnw na parce que ni communication tɛ bi baaraw tɛ ɲɛ communication de b'a to an bɛ se ka position dɔn an bɛ se ka couverture kɛ. Danger bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'a bɛ signaler an ye an bɛ se ka an ka force wele joona u ka taga yɔrɔw la ka taa dɛmɛ don mɔgɔw ma duguba kɔnɔna na bon donc ni mairie ye nin hakili ɲuman in ta ka an sɛgɛrɛ ka vraiment taliki ninnu d'an ma bi ani nisɔndiya de bɛ ɲɔgɔn na directeur y'a fɔ sa tubabukan na ani nisɔndiya de bɛ ɲɔgɔn na an b'u fo k'u barikada nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye k'a kɛ u ye dɔ kɛ ka kɔrɔ sisan u ye dɔ wɛrɛ far'a kan. Ali bɛ an jigi b'u kan ani minnu bɛ vraiment an dɛmɛ k'an jigi da bɛɛ lajɛlen kan u ka continuer ka force de police dɛmɛ ka force de sécurité dɛmɛ d'une manière générale parce que n'i ye force de sécurité dɛmɛ i bɛ kan k'i yɛrɛ de dɛmɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛba in sen fɛ siraba minnu bɛna bila an ka dunanbaw ka bolo kan o dɔw bɛ tali kɛ
avenue CEDEAO la, avenue Kwame Nkrumah, avenue du Mali, avenue du 5 septembre, boulevard de l'Indépendance, boulevard de l'Isère, la voie d'accès à la cité du Niger, Sirabambeta Nundo, cité du Niger la, boulevard Bouteflika, Kanase Port Fadma, Barao Bela Djele Kunchera, ni Shirifu Mofa Haidraka Douaouye, ale mi groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, o ka représentant Kenenka. I n'a fɔ san o san fédération ansardine international ale ka mawludu baaraw bɛɛ lajɛlen mana kuncɛ ka ban u ka bolofara min bɛ sigida 5nan kɔnɔ u bɛ tile kelen de ta ka stade du 26 mars a kɔnɔna na kɔ kana ka furan fo ka jɛya a ka ca u ka tɔnden 500 ye minnu sera k'u sen don nin kɛnɛ in na ɲina Mariétou Diallo Ibrahima Kulubali Sherifla Jabarani so tɔgɔ la u sera ka fɛn min sɔrɔ yen o de filɛ nin alhamdulillah mi kɛnɛ kan sɔgɔma in na ka 26 mars nettoyer kuma daminɛ la an y'a fɔ k'a fɔ anw de bɛ mɔgɔ bisimila parce que ala y'a kɛ wajulu bɛ kɛ k'i minɛ o bɛnna an ka sigida ma o la ni ala sɔnna sani wajulu ka daminɛ anw bɛna ka yɔrɔ fura ka nettoyer kosɛbɛ a kɔ na ɲɛ ka silamɛw bisimila n'u taara fana adamaden bɛ jɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka jala fɛ nɔgɔmafɛnw de bɛ kɛ yen o la an seginna ka na tugu Boɲɛmasigi la o nɔgɔ minnu bɛ yan ka na sanuya tuguni sɔgɔma in na o de y'an se yan inshallah an kɔni ka mɔgɔw bi kɛnɛ min kan ni mɔgɔ k'u bɛ bɔ bi a bɛ se mɔgɔ 1000 ma pepere ala sɔnna n'a ma caya n'u ye a man k'u jɛ se in na laban in na section tɔw ko k'u bɛ fara an kan ka baara kɛ sinon ladara komi sisi dɔrɔn b'a kɛ mais u yɛrɛ kibaruya sɔrɔ k'a fɔ an bɛ bɔ sɔgɔma in na section tɔw ko n'ala sɔnna u yɛrɛ bɛ ye kɛnɛ kan wa sɔgɔma joona in na an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ sera n'o ye Bamakɔ président ye Mamadu Konate ne yɛrɛ ko ale ma ale ka taa n'anw bɛ yan ka ban ale ka baara foyi tɛ an yafala ma sɔgɔma joona in na a tun bɛ yan ne yɛrɛ sera d'a ma k'a labila n'ala sɔnna an bɛ baara kɛ ka kɛ a sago ye wa a bɛ kibaruya fana sɔrɔ wa an ta ye foli ye vraiment ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo an nisɔndiyara an ye mɔgɔw wele u bɔra joona wa u bɛ kan ka baara kɛ cɛ fana ani muso kɛnɛkana la aw ɲɛ bɛ cɛw de la mais tɛnɛn yɛrɛ kɔnɔna na dugukɔnɔma u mana u kɔnɔna minnu bɛ yen an bɛ ka musow bila u bɛ k'o fura muso camanba de bɛ o kɔnɔna na mais komi aw ye kɛnɛmana de ye aw ma sokɔrɔna ye o de b'a to peut-être jama bɛ se ka dɔgɔya ɲɛna sinon muso caman de bɛ tɛnɛn dugumana na u kɔnɔna minnu bɛ yen ɲamanw ni fɛn caman de bɛ yen u bɛ kan ka nettoyer an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ se kɛnɛ nin sɔrɔ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala ka laban ɲuman di an bɛɛ ma an karamɔgɔ yɛrɛ de kɛra nin sababu ɲuman bɛɛ ye n'o de ka nin hakili ɲuman ni baara ɲuman ninnu d'an ma an k'an cɛsiri an ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye o la an b'a yɛrɛ fo ala k'a mɛn an kɔrɔ sija ani kɛnɛya ani laban ɲuman ala k'o di an n'a ma ala kana jugu banna ala kana jugu se ara kira bonya kama sallallahu rasul wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fanba bɛ walawalali k'an ye mɛ kalo tɛmɛnen cadikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ maa min ye jamana mara san 1982 ni san 1990 ni ɲɔgɔn cɛ Hissène Habré ale ka kiiriw sigira sen kan k'u jalatigɛ ka jira k'a fɔ ani si kaso kɛli ka kan ni u k'a ma ko perpétuité a ka lapasabaw walikele kiiribulon ye lapasaba minnu ɲini ka d'a ma barisabu ka d'a kan a yɛrɛ ka lapasabaw banna olu ye fiɲɛ dɔw ye kiiri taabolow la u ma sɔn ka ye kiiri kɛnɛ kan o kumana sariya kɛn bɛ ka yamaruya kiiri ɲɛmaw bolo lapasaba dɔ ka ɲini a ye k'o bila a ka bolo kan u k'a ma ko avocat commis d'office olu ye wele da sariya fɛnɛ b'o ɲini ni kiiri sigira sen kan ko kiiri taabolo min ja hala jalatigɛlen kɔfɛ i bɛ se k'a fɔ k'i ma jɛn ni a ye ko ka segi kiiri kan u k'a ma ko appel o dayɛlɛla janvier kalo tile 9 ntɛnɛn don Sénégal faaba la Dakar bawo kiiri in bɛ sen na yen de jalaki min ɲɛsinnen don Hissène Habré mɔ k'a fɔ san 1982 ni 90 ni ɲɔgɔn cɛ k'a kan ka minɛ o la o ye hadamadenya buruja walew maaninfinw lajabali ka bin musow ka o n'a ɲɔgɔnw avocat minnu bila an bɛ a ka bolo kan o y'a yira k'a fɔ kiiri min sigira sen kan mɛ kalo tɛmɛnen ni o kiiri y'a yira k'a fɔ Hissène Habré ani si kaso kɛli ka kan ko k'a lajɛ k'o bin ka bɔ yen ko barisabu ka d'a kan ko fiɲɛ dɔw yera kiiri la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kiiri ɲɛmaw la maa naaniw minnu bɛ yen ni sariya ye a jira k'a fɔ o kiiri ɲɛma naaniw fo k'a sɔrɔla san da baara ɲɛdɔ bɛ u la ko kelen bɛ u la n'o ye Senegalika ye Hamadi Diouf k'o ma san dan sɔrɔ kiiriko baara la maa min na ni Hissène Habré ka maa lajabalenw ka lapasabaw ye kɔrɔfɔ mɛn avocat des victimes o lapasaba dɔ maître Jacqueline Mudé n'a ye a jira k'a fɔ lapasaba ninnu kɔni bɛ k'u dalamagaden k'u kun kan ka nin wɔ yanni taa ka kɛ yɔrɔ jan Hissène Habré ka lapasaba ninnu hali bi u bɛna fiɲɛ wɛrɛ min ɲini k'o bɔ kiiri tɛmɛnen na o ye Kadija Hassan Zidane musolaka don min ye a jira k'a fɔ Hissène Habré bira ale kan lapasabaw y'a jira k'a fɔ nkalo de dora Kadija Hassan Zidane da
k'o da Hissène Habré la. Hissène Habré ka lapasabaw ye a jira k'a fɔ mɛ kalo tɛmɛnen kiiri fɛnɛ tigɛtɔ a ko ɲininen dɔ maa dɔw fɛ k'olu ka ye kiiri bulon kɔnɔ ko barisabu ka da kan ko Hissène Habré kun kan kuma tɛ se ka fɔ olu kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen kun do bɔnɛ banfula donni ma maaw kunna Hissène Habré ye ni a bɛ ka jalaki o la bi u k'a ma ko DDS o ɲɛma Sale Yunus ko fɔ u ka ye kɛnɛ kan. O tɛmɛnen kɔfɛ maa min bɛ jamana ɲɛmaya la bi Cadi jamana kɔnɔ don min na Hissène Habré bɛ fanga na Idrissa Déby Itno bi jamana ɲɛma ni ladiliba kun bɛ la ko bilasiraliba kun bɛ la ko lakana tigilama dɔ kun do min jɔyɔrɔ kun ka bon conseiller ko Idrissa Déby Itno do. O kumana lapasabaw bɛna lajɛ de ka ninnu bɛɛ lajɛlen de ta k'u yanga k'u kɛ fiɲɛw ye min bɛ se k'a to kiiri bɛ se ka nɔgɔya Hissène Habré mɔ. Alassane Dramane Ouattara Kolowarikaw ka jamana ɲɛma bɔlen kɔfɛ Ghana Nana Akufo-Addo jamana ɲɛma ka foroba sigili kɛnɛ kan a kan k'i ɲɛsin fɛn damadɔw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasiw minnu ni kwasada in na u ye wulikajɔw kɛ yɔrɔ caman ka jira k'a fɔ u jɔn bɛ u ka saraw la o tɛmɛnen kɔfɛ jalaw bi sɔrɔ u fɛ cogo minnu na ko u tɛ ka ɲaga o kɛcogow la fɔ jaabi ka sɔrɔ olu la. O tɛmɛnen kɔfɛ wasabulon fɛnɛ kɔnɔ wasabulon ɲɛma sugandi o kan ka kɛ ka bɛn ni ntɛnɛn don janvier kalo tile 9 ye nka maa minnu kɛn kun bɛ ka jateminɛ k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara mana don Kolowari jamana kɔnɔ a ka baara bɛna kɛ fɛn fɔlɔ min ye o ye ani minisiri ɲɛma ka kuma Daniel Kablanden kan k'a sabu kɛ minisiriw kan ka falen maa bɛ se k'a fɔ olu tigiw lamaw ye yeli kɛ barisabu ka d'a kan janvier kalo tile 9 ka bɛn ni ntɛnɛn ye nɛgɛ ɲɛ 11 waati Daniel Kablanden ka minisiri ɲɛma a nana ka wala sɛmɛni bonya da jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kan wa jamana ɲɛma yɛrɛ fɛnɛ jɛna ni a ye ka laban ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Daniel Kablanden kan n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen mɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ale sera nin yɔrɔ in na ko jamanadenw ye danaya kurakuraya ale ka mananfilanan nɔgɔya a ye bɛɛ Daniel Kablanden kan n'a ka minisiriw de ye baaraba de kɛ jamanadenw ye o de y'a to danaya dara ale ka k'a b'o bonyamasegin kɛ u ye a labanna ka ɲini minisiriw fɛ u ka to u nɔna ka baara misɛnninw kɛ yanni minisiri kuraw nali cɛ. Wasabulon yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ sa wasabulon ɲɛma Guillaume Soro ale kɛmɛ k'i bolo mɔnabɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ a b'a fɛ ka kɛ wasabulon ɲɛma ye ko kura san 5 nata in kɔnɔ wa maa caman y'a jira k'a fɔ sɛkasi don Sudanzo do barisabu ka d'a kan ani maa min bɛ ɲɔgɔn na a bɛ sɔn k'o bi ni o ye Evariste Meambili ye. Amerikikaw ni farafinna tile bi yanba jamanaw ka tɔ CEDEAO bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i dantigɛ Gambi kun kan nka yanni Gambikaw ka kiiribulonba yɛrɛ ka jaabi labanw bɔli cɛ k'u bi barisabu ka d'a kan Yahaya Jammeh kɛmɛ ka ɲini o fɛ kalata labɛnni jakulu ye jaabi min bɔ ka bin banga kɛ jaabi na barisabu ka d'a kan namara kɛra la yanni o jaabi bɔli cɛ maa caman y'a jira k'a fɔ CEDEAO kɔni sen tɛ ka dɔnsen kelen da ka ɲɛsin Yahaya Jammeh mɔ kuma dɔw la CEDEAO ko cu kuma dɔw la a ko ca Barack Obama ni o ye Ameriki ma ɲɛmaa ye o bilama n'an bɛ wele da ka ɲɛsin a ka jamanadenw ma minnu bɛ Gambi jamana kɔnɔ u ka yen bila wa minnu fɛnɛ b'a fɛ k'u kun da Gambi jamana kan k'u k'a lajɛ u k'u yɛrɛ minɛ ka sabu kɛ ale yɛrɛ bolo Gambi ta bilama farati sibiri tɛmɛnen Ghana fa b'a la Accra farafinna tile bi yanba jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu ye sigi dɔ kɛ Gambi kun kan u ye fɛn min fɔ o la o ye k'a fɔ mugu ni kisɛ tɛ ta ka Gambi sɛgɛrɛ sigi ka fɔ u b'o de ɲini u ni Yahaya Jammeh cɛ o de kosɔn maa caman ko kuma dɔ la k'u ko cu k'u ko ca nka sigi min ni o bɛ kɛ ntɛnɛn don janvier kalo tile 9 Nigeria duguba la Abuja CEDEAO yɛrɛ jabala la Gambi kun kan ko yɛrɛ ye min ye o de na fɛsɛfɛsɛ CEDEAO ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ. Tunisie ka den caman de bɔra dimanche tɛmɛnen Tunisie faba la Tunis k'a jira k'a fɔ ŋunuŋunu min bɛ senna k'a fɔ Tunisie ka den minnu ye bamajiya fari da ka bamajiya mina siri ni ka diɲɛ minɛ ka taa don bamaji jɛkuluw la k'u b'a fɛ ka segin ka na so Tunisie jamana kɔnɔ k'u ma jɛ ni a ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Tunisie ka den 50 ɲɔgɔnna de bɛ yen minnu ye bamajiya mina siri ka fari da ka taa kɛlɛw la bamajiw tɔgɔ la diɲɛ ɲɛfɛ Syrie Iraki ani Libyw na nka ŋunuŋunu de bɛ senna k'u bɛ ka kɔsegin boloda ka don Tunisie jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'o y'u faso ye o de kosɔn nin Tunisie ka den ninnu bɔra ka caya ka taama ka jira jamana ɲɛmaaw la u k'a dɔn k'a fɔ olu fɛ ko tɛ u nali ye jamana kɔnɔ bilen olu tɛ jɛni bamaji foyi marali ye hali n'o y'a sɔrɔla i ye jamanaden ye dɔw yɛrɛ y'a jira k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ nin Tunisie ka den ninnu ka bɔ Tunisie ka denya yɛrɛ de la siɲɛ kelen n'u k'a ma ko déchéance de nationalité nka Tunisie jamana ɲɛmaa Beji Kaïda Essebsi ale y'a jira k'a fɔ n'i ye sinsin jamana sariya sunba ka constitution o tɛ jɛ ni maninfin bɔli ye jamanadenya la minisiri ɲɛmaa Youssef Chahed kɔni ye a jira ale kɔni n'a ka gouvernement kɔni fɛ ko tɛ maa ninnu seginin ye ka na jamana kɔnɔ. Afrezirikaw ka jamana kɔnɔ fanga ɲini jakuluba min bɛ wele ko ANC Nelson Mandela ka fanga ɲini jakulu ale ye san 100 ani san 5 sɔrɔ
ɲanamaya la ka bɛn ni dimanche do janvier kalo tile 8 ye u y'o ɲanamaya Soweto kɛrɛnkɛrɛnnenya ndolatikɛnɛba min bɛ ni o ye Orlando ndolatikɛnɛ ye Jacob Zuma ladalako la ale ye kuma ta ni ka dantigɛli kɛ fanga ɲini jakulu kɛmɛ ka fɛn minnu boloda jamana yɛdo nataw la a y'i da don olu la nka ANC yɛrɛ bilama maa bɛ se k'a fɔ a bɛ degunba kɔnɔ ka sabu kɛ kalata minnu dɛmɛna uti kalo la san 2016 kɔsada in na maa fanba ye danaya da fanga sinamatɔw de ka jira k'a fɔ u tigɛra ANC la nka maa caman y'a jira k'a fɔ ANC yɛrɛ ka gwɛlɛya ye ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ɲɛmaya ko kɛlɛ min bɛ ɲɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a tilan bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jacob Zuma kɔni ka ɲɛmaya kɔni sera a da la ale nɔnabila de bɛ ka ɲini a furumuso kɔrɔ ni o ye Nkosansana Dlamini Zuma ye maa min kun bɛ Farafina Tɔnba Union Africaine Commission ɲɛmaya la ni a ka waatiw dafara n'a nɔnabila yɛrɛ bɛ ka ɲini Farafina Tɔnba Union Africaine kɔnɔ o ni Jacob Zuma yɛrɛ ka danga ni o ye Cyril Ramaphosa ye ANC fanga ɲini jakulu kɔnɔ cɛkɔrɔbaw minnu bɛ ani ministriw caman olu kɛmɛ ka danaya da jamana ɲɛmaa danga in de kan Cyril Ramaphosa nka musolakaw minnu bɛ fanga ɲini jakulu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen n'an b'a jira k'a fɔ u ka maa sugandita o bɛ kɛ Nkosansana Dlamini Zuma de ye. Farafina basketikɛlaw ka ɲɔgɔndan phase finale o labɛn hukumu kɔnɔna na Mali basketikɛlaw ka sugantilikɛla a ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka walawalali kɛ labɛn kun kan labɛn minnu bɛ ka sabati ka kɔn finale ba in ye Isufu Kulubali ka ɲininkali galamani na an bɛ caman faamuya o la. An ye coupe sɔrɔ en 2007 ne yɛrɛ tun bɛ Dakar depuis 10 ans après an ma se ka coupe d'Afrique sɔrɔ mais an ye fitinin bɛ sɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ i ka kuma na fitinin bɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnninw min sera ka dege ka se o ma an bɛ sûrement dɔw de bɛ taa o la ka fara kɔrɔbalen ninnu kan ka équipe former équipe min bɛ se ka coupe d'Afrique sɔrɔ Mali la yan donc an ka laɲini ye fɛn saba de n'a daminɛ compétition infrastructure la parce que mɔgɔw tɛ fɛn min lajɛ d'abord an bɛna avantage min b'an bolo sisan parce que bɛɛ bɛna Mali dɔn tuguni an bɛ infrastructure sɔrɔ diyagoya la infrastructure bɛ dilan u bɛ to yan sabanan min bɛna a bɛɛ kuncɛ o ye coupe donc a saba bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali la donc en plus étranger caman bɛ na n'u bɛ na sɔrɔ yɛrɛ bɛ yiriwa donc c'est même un projet de développement si vous voulez n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo min bamanankan na mais basket ni organisation dir'i ma dɔrɔn fɛn caman de b'a la ni sera organisation cogo la fɛn caman de bɛ di donc en même temps denmisɛnninw fitininw bɛ na basket lajɛ olu fana bɛ kɛ basket fɛ donc a importance ka ca kojugu bon mɔgɔ caman bɛ yen an b'o ye an de ye basket karamɔgɔw ye an b'o ye mais caman t'o ye denmisɛnnin fitininw bɛ na somɔgɔw min bɛ na basket lajɛ aw yɛrɛ min bɛ na lajɛ basket bɛ diya aw fɛ a bɛ taa donc ça fait que hali ni tournoi banna a nafa bɛ to Mali la donc ni élément minnu fɔ u bɛɛ bɛ sɔrɔ la donc ni seginna ka denmisɛnninw b'a lajɛ ɲɛmɔgɔw b'a lajɛ Mali tɔgɔ bɛ bɔ infrastructure bɛ sɔrɔ ani bɛɛ kɔfɛ an ka laɲini ka coupe sɔrɔ o coupe fana ni yɛlɛla coupe de bɛ taa n'a ye coupe du monde la n'an taara coupe du monde fana la Mali bɛ dɔn o senfɛ donc sur le plan politique même on peut avoir des relations à ça o de ye fɔlɔ ye. An ye kunnafonidilaw wele bi k'a ɲɛf'u ye ko an ye dege karamɔgɔ min ta Sylvain Lottier tubabu don a nana ka na prise de contact kɛ k'a ka contrat signé ayiwa a b'a fɛ ka baara kɛ cogo min na ka na o de ɲɛfɔ an ye an bɛnna baara taabolow kan entraînement kan ka kɛ cogo min na mise au vert kan ka kɛ cogo min na ani ale yɛrɛ kan ka taa jeux lajɛ cogo min na jamanaw kɔ kan ka tugu an ka athlète caman bɛ Faransi dɔw bɛ Suisse dɔw bɛ Belgique dɔw bɛ Espagne ani Turki jamana kan a kan ka nin bɛɛ de lajɛ ani vidéo minnu fana kan ka dilan ka caman an ka denmisɛnnin minnu fana bɛ Dakar yan fan fɛ donc baaraw bɛɛ de bɛ ka sabati sisan ka tugu an ni Coupe d'Afrique yɛrɛ tɔ man jan tuguni kalo kɔnɔntɔn donc ni baaraw ma daminɛ sisan an tɛna se ka préparer ka bɛn a ma bi wele kun y'o de ye ka jama ladɔnniya ko entraîneur taara a ye baara daminɛ a bɛ ka baara kɛ Mali labɛnnen don ka tugu Mali de la ka organiser 2011 la an ye dɔ fana kɛ en 2015 an bɛ se k'a fɔ labɛnw ka sabatili o tɛ problème ba ye olu bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma an ye danaya da Sylvain Lottier kan ka tugu an y'a ye a ye Mali entraîné en 2005 o kɛra Algérie jamana kan cɛw tun don ani 2015 o kɛra Tunisie jamana kan o fana tun ye cɛw ye an y'a ka baara kɛ cogo ye an y'a ye n'ale nana fara an kan ɲinan kubu ni an bɛ se k'a to Mali kɔnɔ laɲini kelen de fɔra ye Mali t'a fɛ ka nin kubu perdu Mali bɛ nin kubu nɔfɛ de donc baara fɛn fɛn kan ka sabati labɛn fɛn fɛn kan ka kɛ a kan k'o de kɛ walasa nin kubu nin kana bɔ an ka jamana kɔnɔ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛw ka ɲamadali la ni Ala sɔnna ma laseli nata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ.